sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn. O de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan, wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye. A ma da aw ma dɛ, sama mɔnɛ bi dɔ fara aw de kunna wari kan. Ni wari bonisi ye, awɔ, ni wari bonisi ye kɔni. Aw ka sanni kɛ ni sama mɔnɛ application ye, aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la. Ka daminɛ crédit la, abonnement télé, fo ka taa se courant ni ji sarali ma, aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la. N'a ka bonisi buguna dɔrɔn, aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye, walima ka taa wari jɛ bɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen. Aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la, a k'a si filɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn. Ni sama mɔnɛ ye, aw de kunna wari bɛ augmenter. Sama mɔnɛ, i yɛrɛ ta. Awɔ, i yɛrɛ ta ni i yɛrɛ ta ye. Centre de formation professionnelle Kaja Sanogo Segukaw fe Dar es Salaam. N'i b'a fɛ ka sa ka kalan kɛ yaasa ka se ka i yɛrɛ dɛmɛ i ka siniɲɛsigi ani ka se ka kalan kɛ taabolo minnu kɔnɔna na olu bɛ u bolo kɛrɛnkɛrɛnnenya la a bɛɛ lajɛlen a bɛ se ka to i ka siniɲɛsigi baaraw u bɛ se ka olu kɛ kalan mun bɛ yen n'o olu bolodalen don u bolo sa o kɔni ye pano n'o ye pano solaire ye o sigili k'o kalan kɛ plomberie ale ni sokɔnɔna ɲɛgɛnw olu dilanni k'o kɛ karoda o bɛ yen maçonnerie ka taa se peinture bâtiment ma électricité bâtiment construction métallique menuiserie métallique ni menuiserie bois ka taa se nakɔ sɛnɛ ma min ye misiw tulɔli ye bagan mara ka taa se sɛ maraw bɛɛ lajɛlen ma yaasa ka se ka sow fana jɔ so minnu bɛ se ka jɔ bi an ka togodaw la ani ka se ka olu entretien bɛɛ lajɛlen kɛ machinisme agricole ka taa se staff décoration ma transformation agroalimentaire nin bɛɛ lajɛlen bɛ centre de formation professionnelle Kaja Sanogo la biogazi k'o faamuya k'o dɔngala kari min ye ɲamaw ye k'olu bayɛlɛmali baaraw kɛ fo ka taa se ɲamaw yɛlɛmali ma ka se k'olu kɛ nɔgɔ ye nɔgɔ min bɛ se ka mago ɲɛ yaasa ka sigida kɛlɛli kɛ centre de formation professionnelle Kaja Sanogo ale bɛ nin bɛɛ lajɛlen boloda karamɔgɔ jolenw b'u bolo minnu ye kalan kɛ ka kalan faamu n'u yɛrɛ bɛ se fana ka se ka denmisɛnninw bɛ mun kalan k'u kunna ka se k'a lawaleya teliya la nin baara bɛɛ lajɛlen sigilen don u bolo yaasa aw ka se ka ye nin ko in na sa a b'aw senfa berebere ka taa min ye segukaw fɛ Medine min ye centre de formation professionnelle Kaja Sanogo ye k'a b'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan sa tɔgɔ sɛbɛn kɔni olu daminɛna segukaw fɛ yen min ye don o don ni dimanche sen bɔra la k'a daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 8 ka taa se nɛgɛ kanɲɛ 16 ma yaasa aw ka se ka kunnafoni jɔnjɔnw sɔrɔ sa a bɛ nɛgɛjuru sira n'o o ye 76 03 12 23 a bɛ se k'o gosi min ye 66 03 12 23 walama a bɛ se ka bɔlɔlɔ sira fana lajɛ Alassane Traoré min ye 875 ye ka se ka min ye arobase kɛ gmail.com yaasa aw sen ka se ka don u ka kalanko la min ye centre de formation professionnelle Kaja Sanogo ye ale ɲɔgɔnna ka dɔgɔ bi kalandege ale ni baara ko o ta na sira la an ka jamana kɔnɔna na. Dugu kɔnɔna sigida dɔ la bɛɛ b'i ci la nka baara o baara kɔfɛ laɲini dɔ bɛ yen laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila ko fɔ Fatu filɛ nin ye a bɛ baara kɛ BTP de la a ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a ma ko fɔ EDM mɔgɔw ye o nana ni mun ye kuranfili dɔ tigɛra sigida kelen bɛɛ bilala dibi la Fatu ta ye bololatigɛ dan ye wa a dan ma diya mɔgɔ si la nin ye Mamadu ye taxibolila don k'a to mɔbiliboli la a ye kuran poto dɔ gosi k'a kari a ma boli wa a ye EDM SA ka centre d'appel wele a ka nin kɛwale ɲuman in b'a to ka sara wɛrɛ tɛna bɔ a la Mamadu ye fasoden ɲuman ye wa a jan bɛ bɛɛ ka lakana la nka bɛɛ tɛ nin hakilina ɲuman in sɔrɔ Isa filɛ nin ye a bi ka kɛ komi a bi baara dɔ la k'a sɔrɔ a bɛ ka kofere électrique fil de bɔ ka t'u feere kuranko la fɛn bɛ jate kan ka minɛ an kana kɛ Fatu ni Isa ɲɔgɔn ye an ka kɛ i komi Mamadu n'aw bɛ fɛ ka dingɛsen baaraw kɛ aw bɛ EDM SA ka service wele walasa aw kana tiɲɛni don dugu jukɔrɔ filiw la fasodenw
aw kana ɲina ka dantɛmɛwalew kofɔ kuranko ta fan na aw be weleli kɛ 36077 la walima agence edem sa mun ka surun aw la. An filɛbaw ni an lamɛnbaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw waleɲuman dɔn. Bi ye ntɛnɛn ye mɛ kalo tile 12 san 2025. An bɛ Jaba Sidibe an b'ale fo, ale bɛ Salakaw ka sigi la. Min ye an ka cɛkɔrɔba monsieur le maire n'o ye Siriman Bacili ye k'a fana fo. An ti ɲinɛ Sori Kɛmɛso kɔ ka taa se Bayiba ma mairie du district kɔnɔna na. Maa minnu sɔgɔlen don an na Mali kɔ kan diɲɛ fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen fɛ k'an b'u fo. Musa Togola k'an b'a fana fo, Nuhu Singare an bɛ ale fana fo kɛnɛ kan. Falaye sɔgɔmada in na e ni ne de bi yan kɛmɛ taa bɛ u ka dugu la. An ti jamana ɲɛmaaw fana fo Falaye ka maliyɛnw yɛrɛ sɛbɛkɔrɔ fo ka cɛsiri ni timinandiya la u ka muɲu n'u ka sabali la ani u ka fasoden ɲumanya la. Falaye ne bɛ tilen k'o de fɔ, bɛɛ bɛ fili ka da i kɔnɔ tiɲɛ de kan. Maa ti foyi ye i yɛrɛ kɔ. Nka Falaye e b'a miiri k'i ye min ye e t'o ye dɛ. Maaw bi ko i ye min ye i y'o de ye. C'est à dire i yɛrɛ bolo k'i ye min ye i t'o ye. Mɔgɔw de b'a dɔn e ye min ye. Olu de b'a dɔn i bɛ se min na i tɛ se min na. Kiiri tigilamaw k'u fana fo. Sɛndikaw ale n'an ka bɛrɛbɛrɛlitɔnw ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Sɔgɔmada in na an bɛ taa irisiw fɛ yen. E bɛ irisikan mɛn yan Falaye. E t'o mɛn. E bɛ maninkakan de mɛn. Ne yɛrɛ bɛ bamanankan de mɛn. Sadio Kamara général de corps d'armée Wolomasiri Tabaw ka ministre ale bɛ yen. A bɛ taamana ani irisiw ka sɔrɔdasiw ɲɛmaaw ye ɲɔgɔn ye. O kɔfɛ fana a ye ɲɛfɔli kɛ capitaine Ibrahim Traoré. O min fana tun bɛ irisilakaw fɛ n'ale yɛrɛ segira ka taa Burkina ka ban. Sariti ni Ala sɔnna ma CNT la ale jakarija wuli bɛ nana kɛ bi Falaye ka kɛ ni lamɛnniw bɛɛ lajɛlen banni ye. Basigibaliya Bafulabekaw fɛ yen o ɲɔ ɲɛlen don min ye an ka dugumisɛn caman ye. Olu maaw y'a yira sa k'a fɔ ko bingalikɛlaw kɔni bɛ dugu caman kɔnɔna na. Marakalakaw fɛ yen o, Jorokaw fɛ yen o, yɔrɔ caman de bɛ yen bi maaw sirannen don. Nka Bafulabe maa dɔw kɔni min ye kabapɛrɛn ye o kɛra olu sata ye. Maa fila fana n'o ye Ozo Forêt baarakɛla ye olu fana bingalikɛlaw ye olu fana fa. Fili Jalo ale bɛ nin waati na Bafulabe marabolo la ale na dɔ fɔ an ɲɛna o ko la. Anw kunnafonidilaw Falaye an y'an tɔgɔla wariso sɔrɔ han. A tɔgɔ ye ko Fonso Presse. Ɲɛmaaya dira min ye Basiriki Ture Darabe ma. Ale de bɛna o wari in ɲɛnabɔli baara kɛ yaasa kunnafonidilaw ni min banana min ye degun sɔrɔ se tɛ min ye an yɛrɛ ka se ka k'an yɛrɛ ma jigiya ye. Donsara 200 don. Ni maa min b'a fɛ ka don a la i bɛ 200 ta i ka tɔnden sɛbɛn bɛ ta ka d'i ma yaasa fɛn minnu b'a kɔnɔna na i ka se k'o sɔrɔ. Isa Arsina Sise ale kɛra jɛrɛ in sigili a denfa ye. An b'a fana fo ani maa y'i sen don nin ko in na yaasa kunnafonidilaw an yɛrɛ bɛ se ka bɔ kɔlɔbɔ la cogo min Falaye ka bɔ yeko jugu la cogo min an n'u bɛɛ lajɛlen fo. Min ye seko ni dɔnko banko nka bi an bɛ taa Kela min ye a tɔgɔ ye di Burama Sumano ale tun bɛ lajɛ min kɛ san o san o tako 13 ɲinan ta tun bɛ Kelakaw fɛ n'o ye Tour du Mande ye. Siniwanko ta na sira fɛ Sulemani Sise denmuso bɛ taa n'a ɲɛfɔ New York. Jabɔ belebeleba bɛ yen ale ka ja min tɔgɔ ye ko Furu o b'o kɛnɛ kan ye. Fatu Sise n'an b'a wele ko Batu ale taalen don o la ye. Keba ale bɛ Birikokaw fɛ yen Mamu Dafe ale fana ni Turki lasigiden b'an ka jamana kɔnɔ ale n'o fana ɲɔgɔn bisimila. Nin y'an ka kumaw la kunbabaw ye sɔgɔmada in na an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Min ye Fofana ye an b'a fo Yaya Fofana a n'a ka baarakɛlaw an b'u bɛɛ lajɛlen fo Torokɔrɔkaw fɛ yen
fala ye an tɛ ɲinɛ fiyewu maison de la presse gardien k'olu fana fo k'u waleɲuman dɔn maa caman sɔgɔlen don an na sɔgɔmada in na an b'a fɔ u bɛɛ lajɛlen ma sa k'u ni ce u ka danaya la janni kan sɔɔni sisan an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen walawala a bɛ se k'a faamu cogo min. fala ye ko ɲɛ ka di keguyara cogo o cogo a jabala o ye kɔlɔsilikɛla ka so ye sɔgɔma in na an bɛ taa Orange Mali la fala ye Orange Mali ale kɛlen don bi yɔrɔ ye yɔrɔ min baarakɛla dɔw olu ka danw olu ka sew olu ka hakɛw olu tɔbɔtɔlen tɛ fiyewu Orange Mali ale kɔnɔna na sifinnaka caman olu gɛnna ka bɔ baara la fala ye k'a sɔrɔ dɔrɔmɛ kelen wo sɔgɔlen ma d'u ma u y'a datulu la k'a da jaba la sariya kunda inspection kunda ta tɛ ka mɛnɛ si tɛ ka bɔ sɔgɔmada in na min ye le Sphinx ye n'ale kunnafoni di gafe ye ale ka bɔ ko 953 na min bɔra mɛ kalo tile 9 san 2025 ale kun ye sɛbɛnni caman kɛ waliya in kan k'a yira k'a fɔ ko degun a bɛ Orange Mali kɔnɔ bi fo degun caman baden fala ye dɔ tɛ ka sɔrɔ dɔ tɛ ka ban dɔ tɛ ka kɛ a bɛ kɛ ka kɛ musokɔrɔnin ka sɔ feereko ye ko i ka sɔ bɛ ka daga fa a bɛ ka dɔ mɔ ka k'a ka tuguni fala ye min ye Sphinx ye sɛbɛn fa sirila maa min fɛ o tɔgɔ ye ko AD u ka bɔli 953 in na mɛ kalo tile 9 san 2024 fala ye k'u b'a daminɛ ni yafa ɲini ye maaw fɛ u kalanbaw sabula k'u kun filila ja dɔ bɛ u tun y'o bɔ k'o kɛ min ye Orange Mali directeur ja ye ko o tɛ o ja ye k'u b'o hakɛto ɲini kɛ u ka maaw fɛ journaliste tigi n'o ye Adama Darame ye a ko nin y'ale san 23 ye journaliste la koyi k'ale ka fili ka dɔgɔ dɛ ko nka ko n'a filila k'a bɛ yafa deli maaw fɛ ko sabula ko ji min fɛn bɛɛ bɛ fili wa minnu bɛ yen k'i bɛ se k'i bɛ fili ko o la sa k'a b'o hakɛto ɲini kɛ a ka journal kalanbaw fɛ fala ye a ko min ye baara ye n'i b'a kɛ majigi ni basigi ni karama kɔnɔna na i b'a bila i kunna ko don o don i bɛ se ka teleku nka n'i kelekura fala ye min ka gɛlɛn o ye ka segin kɔ k'a fɔ ko nin tɛ nin don yaasa maaw fana bɛ se ka bɔ kunba la cogo min an n'an ye kuntilenna kelen ye o de la sɔgɔmada in na a ye gafe min bɔ Orange Mali ka ko ka fala ye an fana donna gafe in kɔnɔ k'a kɔnɔna lajɛ sabula an ye nin kuma ninnu caman fɔ yan kalama don ɲin na ka bɛn ni a ye Sphinx kɔnɔna na AD ale ka sɛbɛnni na a ko n'i ye Orange ta k'a lajɛ bi ko min ye Orange Mali ye k'a kɛlen don ko ye ko min bɛ ka maaw dabali ban fala ye san 2022 san min ye Orange ye ɲɛma falen kɛra a la koyi u ye ɲɛma falen ka na ni ɲɛma kura ye ka bɔ min ye laginɛkaw fɛ yen maa 700 o kuma nalen ni sisan cɛ a y'olu de bila kɛnɛma han fala ye maa 1000 a y'olu gɛn san 2024 o ban waati o fana kɔfɛ tuguni maa 1000 wɛrɛ tuguni minnu tun bɛ n'olu tun ye baarakɛlaw ye Orange kɔnɔ olu fana ye o degun kelen sɔrɔ wa hinɛna ma kɛ koyi u ka hakɛ o u ka jɔyɔrɔ o u ni nafa fɛn fɛn ka kan o u y'a bɛɛ lajɛlen kumaniyaw ma Sphinx ale ka laseli la fala ye ko n'i y'a ta k'a jateminɛ maa minnu bɛ yen n'olu bɛ baara kɛ Orange la a dɔw bɛ yen nin y'u san 15 ye dɔw ta ye san 17 dɔw ta ye san 20 ye k'olu gɛn tilese kunjɛ fɛ k'a sɔrɔ dɔrɔmɛ kelen wo sɔgɔlen a ma d'u ma u ni hakɛ fɛn fɛn ka kan baarakɛla kunda wa min ye Orange yɛrɛ kɔnɔna na ye lafasajɛkulu min bɛ yen n'o ye baarakɛlaw ka lafasajɛkulu ye o ɲɛmaya bɛ maa min bolo n'o ye Eric Keyita ye fala ye k'ale yɛrɛ wulila ka i ka kɛlɛbolo jɔ koyi utukalo san 2023 Eric ko min bɛ ka kɛ Orange kɔnɔ ko bɛn ta tɛ dɛ ko sariya sɔsɔ dan don bi sariya sɔsɔ dan don sini maa minnu bɛ yen ni olu ye travailleur temporaire ye fala ye k'olu gɛn ka bɔ baara la tan k'a sɔrɔ dan ma sigi u ka kow la u ka hakɛw ma jate ka d'u ma
u tacogo ma ɲɛ bureau de placement de ye nin kirikara ko ninnu bɛɛ lajɛlen sigi sen kan bɛɛ lajɛlen ɲɛ wale ɲɛna kalama don ɲina ka bɛn n'a ye Eriki ko k'o ti bɛn janvier kalo san 2024 inspection direction nationale du travail ale welela jɛkulu fɛ jɛkulu min tɔgɔ ye ko Ostom baarakɛlaw ka sanayɛlɛ jɛkuluba dɔ y'ale ye a na kɛ Orange maaw olu b'o kɔnɔna na o fana ye nkamu ta sa ka bataki ci min ye DNT mɔgɔ ma n'o ye direction nationale du travail ye fala ye k'u k'a lajɛ koyi ko waleya min bɛ bi Orange kɔnɔ ko bingali don min ye baarakɛlaw tɔɲɔli don baarakɛlaw ka hakɛw tɛ ka dafa janvier kalo tile 22 o y'a sɔrɔ san 2024 Choguel Kokala Mayiga ale tun bɛ premier ministre la fala ye sɛbɛn taara ka ci ale ma k'u k'a lajɛ ko waleya min bɛ bi na Orange Mali kɔnɔ ko sariya tɛ dɛ Ostom a ma da o ma koyi a ye bataki ci Kuluba jamanakuntigi k'a dama kasi ale ye a waati système ale min ni Ostom bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ Amadu Amion Gindo ale fana ye bataki kɛrɛnkɛrɛnnen fana ci yaasa ka dama kasi kɛ faamaw wulila ka ko in sɛgɛsɛgɛ fala ye olu b'u ka sɛgɛsɛgɛli la min ye baarakɛlaw ye olu bɛ ka gɛn cogo min na u bɛ ka gɛn o cogoya kelen in na Orange a banna pewu bɛɛ lajɛlen ka hakɛw ɲini dili ma u bolo février kalo tile 26 san 2025 tɛmɛnen min ye premier ministre kura nalen kuma in taara da tulo ka ko i fala ye baarakɛlaw yɛrɛ kun hakilila tigɛra k'a fɔ ko tare u ye kibaruya duman sɔrɔ k'a fɔ ko u bɛna lafiya ko sabula ɲɛmaa min bɛ Orange kunna kibaruyaw sɛnsi ka fɔli la fala ye k'a kun fɔra k'a ka kalo 3 dira ma k'a ka Mali bila han nka hali bi a bi yan waleya in kamalen ti taa a b'o la fala ye maa minnu bɛ yen n'olu ye wulikajɔ kɛ i n'a fɔ baarakɛlaw ka lafasajɛkulu ɲɛmaa Eriki a y'o dulon n y'a mɛn ɲɔgɔnna syndicat tɛ a y'o dulon o fana wulila ka taa min ye inspection du travail la fala ye yaasa a bɛ se ka bila a ka hakɛw kɔnɔna cogo min inspection du travail e ko ale m'a daja Orange la de ale y'a daja Orange la dɛ o kɔfɛ tuguni baarakɛlaw wulila ka se fo cour d'appel la fala ye ni nin waleya in ye o de la sa a fɔra ko ka kamalen bila a ka hakɛw kɔnɔna na o bilatɔ o kɔnɔna na fala ye yanni o cɛ waati min na inspection du travail ko Orange jo don Orange ye baarakɛlaw tontan k'u nantan fɛn o fɛn bɛ yen n'o y'a se ye maa minnu bɛ yen n'olu tun bɛ catégorie dɔ la fala ye a y'olu jigin jɔyɔrɔ tun bɛ minnu bolo fɛn fɛn ni syndicat kasa yer'i fɛ u y'u bɛɛ lajɛlen bɔ u jɔyɔrɔw la ka dɔw gɛn sabula inspection du travail k'o tun y'a jira k'a fɔ ko taabolo ka ɲi u bolo k'u ma bin maa kan fala ye ko nin waati la kalo kelen kɛra fiɲɛ kun tigɛlen don syndicat la Orange kɔnɔna na dɛ o dun y'a sɔrɔ denmisɛnnin 700 ni kɔ olu gɛnna dɔw gɛnna siɲɛ fɔlɔ groupe ko fɔlɔ dɔ la dɔw tilara ka gɛn tuguni ninnu bɛɛ lajɛlen de wulila tuguni fala ye sisan sa komi ta tɛ ka mɛnɛ si tɛ ka bɔ u taara u ta da cour suprême kan han ko nɛgɛ tigɛyɔrɔ ye fanda ye ko ni cour suprême ye min fɔ sa k'u n'a bila ye nka yan'o cɛ min ye Eriki ye n'ale ye syndicat ɲɛmaa ye i b'a dɔn k'a fɔ n'i bɛ baara kɛ i jɔyɔrɔ bɛ bonya u y'ale jigi wala ɲin tɛ bɔ ɲuman na dɛ a kelen tɛ han Isa Sogoba n'o y'u ka secrétaire administratif ye ale yɛrɛ bɛ Ostom na fana ale fana ye o ɲɔgɔnna kelen sɔrɔ ko i fala ye u ye dɔ bɔ u ka sara la ka dɔ bɔ u jɔyɔrɔ la ka tila ka taga n'o ye inspection du travail fana tilara ka fɔ tuguni ko k'u bila u ka hakɛw kɔnɔna ko sabula k'u ye min kɛ o ye sariya sɔsɔ ye Orange ma olu yɛrɛ lamɛn tuguni min ka d'a ye directeur bɛ k'o kɛ a bɛ ka maaw soba girin k'u naani girin waleya bɛ yen k'o ye sariya ye sɛnsi ka fɔ la fala ye a ka bɔ ko 953 kɔnɔna na min bɔra mai kalo tile 9 sɛnsi ko i y'a ta tulu la k'a da jaba la cogo o cogo ko taafan t'a la dɔw yɛrɛ bɛ yen u y'u to kɛlɛ in kɔnɔna tuma min olu bɔ Bamakɔ k'olu bila ka taa Moti fala ye ɲaami bɛ kɛlɛ kɛ Bamakɔ ye bi a de ko nin damantan Orange bɛ ka nin de kɛ bi min ye Isa Sogoba ye kalo 3 a y'o de kɛ dɔrɔmɛ kelen wo sɔgɔlen a ka hakɛw a tɛ k'o sɔrɔ baarakɛyɔrɔ dun a tun bɛ taa su ani tile min ye o fana kɔfɛ tuguni
inspection de travail ye Isa Sogoba wele ka min ye Orange maaw wele falay nye ngwe ay na ka ɲɛfɔ tiga wɛrɛ ɲɔgɔn kɔ fara ka ca min ye u ka maaw ye u ma sɔn koyi fo kɔsa in na de conseil d'administration min kɛra avril kalo tile 28 Swenksi ka fɔ la o de la sa u ka sɔrɔ k'a lajɛ k'a fɔ k'u bɛ Isa bila a ka hakɛ dɔ kɔnɔna na ani Eriki yaasa u ka se ka dɔ sɔrɔ nka fo sisan o fana tɛ ka di han directeur n'a ka dangan falay ko bibi na ko min ka d'u ye k'u bɛ k'o de kɛ Orange kɔnɔ cɛ foyi tɛ yen min bɛ se ka b'u ta la Swenksi ale ka laseli la bi sɔgɔmada in na ko nin bɛ bɛn wa nin bɛ se ka kɛ wa an ka jamana kɔnɔ mun de bɛ na ni nin kofa sugu ye falay Swenksi bɛ k'a yɛrɛ ɲininka de yɔrɔ ninnu ni baarakɛlaw ye Sekirika ni ale yɛrɛ de tun bɛ Orange ka bɔlɔ bɛ yɔrɔ o yɔrɔ u ka pano bɛ yɔrɔ o yɔrɔ u ka sigiyɔrɔ bɛ yɔrɔ o yɔrɔ u ka antenne jan bɛ yɔrɔ o yɔrɔ Sekirika maaw olu de tun b'o lakana kɛ falay directeur kura in a natɔ ka bɔ Laginɛkaw fɛ yen a ko fana ko fo ka o baarakɛyɔrɔ min ye maliyɛnw ta ye ko k'o bɔ yen a nalen don ni baarakɛyɔrɔ kura de sisan a bɛ fɔ min ma sa ko EING Angélique o yɛrɛ tɛ an yɛrɛ farafinna yɛrɛ tɔn yɛrɛ tɛ farafinna yɛrɛ baarakɛyɔrɔ yɛrɛ tɛ yɛrɛ lakanako la koyi ko fo de kana bila Sekirika in nɔ na jagoya la Sekirika fana olu fana ka dileki k'a tɛ minɛ ten falay olu welela sa ka avocat belebelew k'olu wele ne o ye maître Mamadu Ismail Konatew ye ka taa se William Bordon ma k'aw ta da olu tulo kan an yɛrɛ y'a mɛn ani Swenksi fana y'o lakali ko nin waati na u b'a fɛ ka plainte yɛrɛ don Orange contre la France sabula min ye maître William Bordon ye ale bɛ Faransi baro min na olu tɛ sɔn fiyewu nin waleya ɲɔgɔnna ka kɛ sabula k'a bɔ jamana yɛrɛ kɔnɔdenw bolo minnu ka baara don ka taa di maa wɛrɛw ma ka t'olu ta ka bɔ yɔrɔ wɛrɛ ka na maa 770 ni kɔ k'olu bila baarakɛbaliya la tuguni k'olu tɛ na jɛn n'o ye kumaɲɔgɔnyaw tun bɛ senna falay Sekirika ale y'a fɔ a ka avocat ye n'u ma wuli k'u jɔ ninnu u tɛna na u to yen dɛ avocat in fana ale fana ka tɔn sigilen don jɛkulu min na falay n'o ye Serfa ONG ye olu bɛ maaw dɛmɛ maa minnu bɛ n'u kumaniyatɔ don u ka hɛrɛw ma ka kɛ ni sɔrɔw ye diɲɛ jamanaw kɔnɔna na o de la sa Orange Mali min n'a yɛlɛmana ka kɛ Icatel ye bi Icatel min yɛlɛmana ka kɛ Orange Mali ye bi k'a daminɛ o la sa u ye fɛn o fɛn kurubu karaba k'a ŋanamu nin bɛɛ lajɛlen William Bordon tari bolo d'a bɛɛ kan Mali ka hakɛ fɛn fɛn b'a kɔnɔ k'a bɛɛ jate k'a ban tayi fo kana se Sekirika ta ma n'a ma ɲɛ min kɔ k'u na ɲɔgɔn sɔrɔ bɔgɔ jeninen ka fan wɛrɛ fɛ ko komi yan ta tɛ mɛnɛ si tɛ bɔ a tɛ ka ɲɛ sɔrɔ min ye directeur n'a ka dangan ye min ka d'u ye su ani tile Swenksi ka laseli la falay u bɛ k'o kɛ maaw la u bɛ k'a kɛ baarakɛlaw la u bɛ k'a kɛ cakɛjɛkulu la hali u sigili sɛbɛn min bɛ yen n'o b'u yamaruya ka baara minnu di maliyɛnw ma directeur kura in bɛ k'a bɛɛ ŋalamuti k'a bɛɛ yɛlɛma a n'a ka dangan min ka d'u ye Orange kɔnɔna na bi o de bɛ kɛ Swenksi ko k'olu kɔni sigilen don ka nin ko in filɛ ko nin ye kumasuli ko de ye maa minnu ka sira tɛ Mali yɛrɛ foyi Mali sariya foyi batoli la u ka sira tɛ Mali ɲɛmaa batoli la u ka sira tɛ Mali baarakɛlaw batoli la malidenw t'u ɲɛ sira la wa fɛn minnu ka di u b'a kɛ ni wulila k'i jɔ i tɛ ɲɛ sɔrɔ min ye maa minnu bɛ ka nin baaraba ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ bi falay ka Orange yɛrɛ kɔnɔmaw kun kari ɲɔgɔn na maa minnu bɛ yen n'olu ye baarakɛlaw ye k'olu dɔ b'olu hakɛw la ko nin bɛɛ lajɛlen kun ye mun de ye mun de bɛ ka u bila nin bɛɛ la min ye Swenksi ye a ko nin kun y'a ka bɔli 953 ye ko ni Ala sɔnna a ma ko min bɛ nin ko in jukɔrɔ k'u bɛna n'a da gɛnɛmaya don nataw la falay sɔgɔmada in na an ye nin bɔ kun jumɛn na sabula an y'a ye k'a fɔ denmisɛnnin minnu bɛ yen n'olu yɛrɛ tun bɛ Orange baara la n'u sera an ma yan falay y'u dama kasi ka dɛsɛ bi an y'a ye k'a fɔ an ye miirina min sɔrɔ an ye jɔrɔna min sɔrɔ Swenksi fana ka bɔko 953 in na falay o fana danganalen don a kɔnɔna na bi sɛbɛn fa sirila maa min fɛ o ye AD ye an ye min sɔrɔ Orange mɔgɔ ka ko kan yanni fɛsɛfɛsɛli tɔw ka ba falay o de ye nin ye sɔgɔmada in na k'a fɔ an ka ɲɛmaw ye u ka wuli k'u jɔ u ka nin ko in sɛgɛsɛgɛ falay u ka kunkun n'a ɲɛɲɛ bɔ ɲɔgɔn na ni min jo don cɛ yɛrɛ la o ka jo ka d'a ma ni min n'a sɔrɔ minnu bɛ ka wuli ka jɔ kɛ
min bɛ ka fɔ ko u bɛ ka fɔ ko tɛ tiɲɛ ye o ka sɛgɛsɛgɛ ka da mɔgɔw tulo kan n'o y'a sɔrɔ fana orange de jo b'a la o fana ka sɛgɛsɛgɛ ka da mɔgɔw tulo kan n'o tɛ tantɔnama in dɔ tɛ ka ban dɔwɛrɛw bɛ ka gɛn baarakɛyɔrɔ laban a bɛ jɔ dɛ a bɛ jɔ n'a dun jɔra maliyɛnw de b'a kɔnɔ olu de bɛ baara k'a kɔnɔna na kosɛbɛ a jɔyɔrɔbatigi minnu filɛ nin ye tan minnu y'a directeur baw ye olu bɛ munumunu diɲɛ ni ɲɔgɔn cɛ de orange furadama de b'a nana an fɛ yan wɔlɔfɔw de bɛ k'a directeur ye dangan bɛ bɔ jamana wɛrɛw la baaramisɛnnin tɔ minnu bɛ da an ka mɔgɔw ma a manœuvre jɔyɔrɔ n'a baaramisɛn tɔ n'a fɔra fana ko u bɛna na u ɲɛ tana ka an ye ka baarakɛbaliya dɔ far'o kan denmisɛnnin minnu yɛrɛ gɛnna fala ye u y'u sen don procès la fo ka t'u sɛgɛn fo k'u bolo wari ban yɔrɔ kiiri filɛ nin an ka jamana kɔnɔ n'i bɛ wuli k'i jɔ ale la f'i ka wuli k'i jɔ de dɛ avocat sara kuma o kuma cɛ min bɛ s'a kɔrɔ a man ca dɛ donc nin ye sɔgɔmada in na cadeau ye ka di an ka ɲɛmaaw ma u ka orange ko in sɛgɛsɛgɛ min b'a kɔnɔna na mɔgɔw bɛ se k'a dɔn cogo min na waliya min bɛ sen n'a ye degun in nana cogo di maa minnu bɛ kɔnɔna na fana n'u bɛ ka nin kuma ninnu bɛɛ lajɛlen fɔ jɔnni ta ye tiɲɛ ye jɔnni ta ye nkalon ye fala ye f'o ka ɲɛdɔn a ko la mɔgɔ bɛ se ka lafiya cogo min na an bɛ t'e fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka na ni kibaruya tɔ ye. bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni car kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la n'an bɔra yen fala ye an bɛ taa CNT kɔnɔna na CNT ɲɛmaa général de corps d'armée Maliki Jaw a ye bataki ci k'a yira sa k'a fɔ ko CNT ale ka sigi min bɛ senna nin waati in na n'o ye session d'avril ye o hukumu kɔnɔna na sa min ye CNT maa bɛɛ lajɛlen k'u wele no bi sɔgɔmada in na u kana jɛrɛ kɛnɛ ka fɔ ma ko plénière fala ye plénière kɔrɔ maa maa bɛ CNT kɔnɔ aw bɛɛ bɛ na sariya minnu bɛ yen ni baara minnu bɛ yen aw bɛna ka n'a lamɛn k'aw hakilinaw di k'aw ka kuntilennaw di fɛn minnu bɛ yen n'olu bɛ se ka falen a la a sariyakisɛw la n'a bɔra gouvernement yɔrɔ a bɛna na se ka o fɔ cogo min na fala caman kɔni y'a jira k'a fɔ ko bi sɔgɔmada in na min ye charte min sigira parti politique tɔgɔ la utukalo tile 18 san 2005 san ko ni ala sɔnna a ma ko kuma bɛ bi sɔgɔmada in na kumaw la CNT kɔnɔna na yaasa ka se k'a dɔn min ye parti ye charte min fɛ o bɛna bila kun jumɛn kɔnɔna na charte min bɛna kɛ cogo di mun ni mun bɛna kɛ charte in kɔnɔ min ye fanga waradalaw ye n'o ye opposition ye o jɔyɔrɔ bɛna kɛ mun ye ko baabu bɛna tali ko la nka sariyakisɛ wɛrɛw b'u bolo min ye Maliki Jaw n'a ka maaw bɛna kuma o fana kan n'an bɔra an bɛ taa Irisilakaw fɛ yen Irisilakaw olu ye se min sɔrɔ guerre mondiale banni na Allemagne ka taa ale juguya la o hukumu kɔnɔna na sa an ka minisiri min bɛ wolomasiri tabaw kunna n'o ye général de corps d'armée Sadio Kamara ye ale bɛ taama na Irisilakaw fɛ yen fala ye Irisikaw ka kɛlɛbolo ɲɛmaa bɛ maa min bolo bi n'o y'u ka ministre de la défense ye ani o ye ɲɔgɔn ye o y'a yira sa ko Mali jamana k'a bɛ Sadio fo jɔyɔrɔ min dira a ma n'o ye général de corps d'armée ye k'o b'a ka timinandiya ka se a n'a ka wulikajɔ ani a bɛ ka fɛn mun kɛ bi yaasa Mali jamana bɛ se k'a ka yɛrɛma hɔrɔnya ta André Belesov ale de ye nin fɔ Irisiw ka minisiri min bɛ wolomasiri tabaw kunna ale ni kɛlɛbolo ɲɛmaaya min bɛ Irisi yɛrɛ kɔnɔna bi ale de b'a bɛɛ lajɛlen kunna a ko min ye Sadio Kamara ka timinandiya ka wulikajɔ ni cɛsiri a n'a ka kow faamu cogo diɲɛ yɛrɛ taabolo la bi k'o bɛ k'a to jamana ɲɛmaaw n'o ye général d'armée Asimi ye kɛlen don ka danaya sinsin a kan ka jɔyɔrɔ d'a ma ko kuntilenna min bɛ bi furancɛla fanga maaw la an ka jamana kɔnɔ fala ye k'o k'an ka fo ka tanu ko bɛɛ lajɛlen diɲɛ kɔnɔ bi bɛɛ bolo dalen don i yɛrɛ de kunkolo la k'i yɛrɛ ɲini o yɛrɛ ɲini kɛnɛ kan maa man ka jɔ i yɛrɛ la k'i faso bɔ kunbala na u ka kumaw olu kɔnɔna na sa min ye baara minnu n'olu bolo dalen kun don Mali ni Irisi jamana cɛ ani Irisi jamana ni AES jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ Sadio ye nin bɛɛ lajɛlen ɲɛf'u ɲɛna
u ko k'u bɛ Sadio ko k'a bɛ Irisilakaw fo u ye wulikajɔ min kɛ ka se sɔrɔ Allemagne ka kɛlɛ la min ye cɛncɛnfo ka jamanaw ye n'o ye AES ye k'olu b'u kɔ ko Asimi ale yɛrɛ ye ko ka foli ni tanu ta ka ɲɛsin u ma u ye ɲɛnajɛba min sigi sen kan n'o kɛra kɛlɛban ale se sɔrɔli ye fasoden ɲumanya hukumu kɔnɔna na a ko fana ko Irisi jamana n'o tun ye Union Soviétique a waati fala ye k'u ye diɲɛ de bɔ gɛlɛya kɔnɔ gɛlɛya min ni bɛɛ lajɛlen tun b'a dɔn k'a fɔ ko ni Allemagne kun tora ye a na kɛ ko wɛrɛ ye ko Irisi kɛdenw ye o kɛlɛ min kɛ u y'o wulikajɔ min kɛ anu bɛ kɛlɛ min na bi Ukraine ko ni Ala sɔnna a ma ko min foritɔ don ko a bɛ dugawu kɛ o se ka sɔrɔ Sadio Kamara ko fana cɛncɛnfoka jamanaw olu baralen ɲɔgɔn kan ni Irisi jamana k'u ka wulikajɔ ni cɛsiri ka kan ka kɛ bamanciwale n'u ka walekɛbaw ka to olu juguya la a ye ɲɛfɔli k'o la fɛɛrɛ kura minnu bɛna sigi AES yɛrɛ ale kɛlen don ka fɛɛrɛ mun tigɛ sanfɛ ni dugu ma nin bɛɛ lajɛlen dan tigɛra fala ye ko wa fana ko min ye jamana Irisi ni AES ye u bɛ ka fɛɛrɛ kuraw sigi sen kan minan minnu bɛ yen bi n'olu kan ka lakurakuraya k'olu sigi sa u bɛ se ka di cogo min na min ye jamana ninnu ma baaraw olu bɛ se ka lakurakuraya cogo min bolo yaasa ka se sɔrɔ basigi ni lafiya dugudenw ka taa ni ka segin o bɛ se ka nɔgɔya cogo min na o hukumu kelen fana kɔnɔna na AES minisiri min bɛ Wolomasiri Tabaw ka ko kunna olu ni kapitɛni Ibrahim Traoré ɲɔgɔn ye n'o Burukina masakɛ ye ale yɛrɛ tun bɛ yen kɛra mɛkalo tile 10 min ye Burukina jamanakuntigi ye sa ale kɔni y'u bisimila kɛlɛbolo minisiriw n'o ye Sadio Kamara ye ale ye ɲɛfɔli kɛ Ibrahim fana ɲɛna baara min bɛ senna bi min ye u taakun kun ye ɲɛnajɛba min ye u y'o fana kuma kɛ kɛlɛ yɛrɛ taabolo bɛ bi Ibrahim fana ye maa minnu ni ɲɔgɔn ye Wolomasiri Tabaw ka ko la AES dɛmɛni ko la ani kɛlɛ yɛrɛ faralen ɲɔgɔn kan ka kɛlɛ daga bɛɛ lajɛlen kɛ kelen ye Algérie ye degun min ta ka ɲɛsin Mali ka pankuru ma o bɛɛ lajɛlen a ye nin bɛɛ lajɛlen dan tigɛ Sadio ye ani maa minnu ye ɲɔgɔn ye bɛnkan minnu sɔrɔla ani waleya minnu kan ka kɛ Wolomasiri Tabaw ka gun kan a y'o ɲɛfɔ minisiriw bɛɛ lajɛlen ɲɛna k'u k'u hakilina kɛ kelen ye fɛɛrɛ ni dabali minnu sigilen don sen kan ka ninjugawale ni bamajawalekɛbaw kɛlɛ ko dɔ de bɛna fara a ka don nataw la Sadio yɛrɛ fana ko ten ko bi ko diɲɛ bɛ cogo min u yɛrɛ bɛ ka kow faamu cogo min bɛɛ lajɛlen jɛra k'i bolo di ɲɔgɔn ma cogo min kuntilennaw ka to o taabolo kelen na laɲiniw ka se ka kɛ nka Sadio ko fala ye ko k'a ko de teliya o kuma in tɛ dɛ ko k'a ko teliya de jamanakuntigiw bɛ bɛnkan minnu sɔrɔ u k'a ko lanse olu ma joona se ka sɔrɔ yaasa dugudenw bɛ degun mun kɔnɔna na o degun bɛ ban AES jamanaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na sɛbɛn in fa sirila maa min fɛ o ye Burukinakaw ka jamanakuntigi ale ka kunnafonidilaw ye sabula olu de bɛ kɛnɛ kan ye n'an bɔra ye an bɛna Bafulabe fala ye Bafulabe min ye Zofɔrɛ baarakɛla 2 olu kɔni tora bingali dɔ senfɛ kunungo mɛkalo tile 11 tɔnjidikaw olu fɛ yen a yɛrɛ sa k'a fɔ ko min ye nin maa kofɔlen ninnu kɔni ye Bamafele commune kɔnɔna la bingali a y'u sɔrɔ waati min na nin bingali in bɛ ka kɛ o y'a sɔrɔ an ka cɛ de n'o o ye Fili Jalo ye ale tun bɛ kɛnɛ kan ye hakila a ye ja dɔ bila ka na an ka jɛ ka o lajɛ a ka laseliw kan ji ni kungo lakanabaaw ka bolofara min bɛ Manantali ni o bɛ Bafulabe cantonnement fɛ olu ka saba kun bɔra sibiri don k'u bɛ taa convocation dɔ danda tɔndiji fanfɛla la n'o bɛ Bamafɛ yɛrɛmara kafo la wa u sira dimanche don k'u bɛ segin wa bin kɔni kɛra u ka maa 2 olu ni tora la o nɔguni na wa maa 1 ale banana wa an bɛ ladɔnniya k'a fɔ nin wale in kɔni kɔnɔna la an ye sɛgɛsɛgɛliw kɛ wa a yirala k'a fɔ bin kɔni kɛra u kan nka pour le moment maa si ma se k'a fɔ an ɲɛna kosɛbɛ ji ni kungo tigilamaw la k'a fɔ ko bingani kɛra jatigɛwalekɛbaw fɛ wala kulu marifatigi wɛrɛw o kow sɛgɛsɛgɛli kɔni bɛ sen na an tɛ se k'an sɔnni gɛn kan k'a fɔ ko bingani kɛra nin maa façon de fɛ fɔlɔ nka su kɔni nana kunun kari nɛgɛ kanɲɛ 17 waati u nana Manantali badingɛ la an yɛrɛ tun b'o kɛnɛ kan wa an ɲɛ dara a su kan kosɛbɛ wa min yɛrɛ fana banana ale fana kɔni sera k'i débrouiller wa ka se ka Manantali lasɔrɔ a ka an ɲɛ dara kan wa ale fana fari ka fisa kosɛbɛ a sen de sɔrɔla kisɛ y'a sen de sɔrɔ wa an b'a dɔn kɔni k'a fɔ nin baara in kɔni kɔnɔna la ko kun taara convocation de danda maa dɔw minnu ni olu welelen bɛ wa ko convocation in danali kɔfɛ de sa nin wale ninnu sɔrɔla ka kɛ Kasim an kɔni ye so ninnu ye sa an ɲɛ dar'o kan wa an ye min fana ye o kɛnɛ kan o ye k'a fɔ fulaw ka jele 5 ɲɔgɔnna wala 6 ɲɔgɔnna o kɔni tun bɛ banbaatɔ ninnu bolo o b'a yira k'a fɔ u tali convocation danda u natɔla wala u tatɔla u tun bɛ ka baaraw kɛ n'o ye kungo lakanali baara dɔw ye
ka fula minnu bɛ tiɲɛni kɛ kungo ka se ka olu minɛ ka da k'an ye fula jɛlen 5 6 ɲɔgɔnna ye u bolo ani fula bidɔni o tun bɛ u su ka nale o tuma i k'a dɔn k'a fɔ su ninnu kɔni nana kari u lasagona manantali ayiwa kɛnɛyaso la ka se ka jateminɛw kɛ ka su ninnu lasago ye kosɛbɛ u lasago n'a ye wa bi tɛnɛ sa kunnafoni kɔni y'a jira an na cogo min na k'a fɔ ko fɛn min ye direction nationale des eaux et forêts ale kan k'i kunda Bafulabe kan ni ka taa ɲɛda su ninnu kan n'a y'a ɲɛda su ninnu kan tuma min na sa ko sudo baara tɔw olu na sɔrɔ ka bolo da nka an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ Kasim nin wale yɛrɛ kɔni kɔnɔna la doso y'u jɔyɔrɔ fa kosɛbɛ baara in kɛra yɔrɔ min na maa ninnu fatura yɔrɔ min na a sira ka gɛlɛn accès ka gɛlɛn kojugu nka ala ni doso ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri doso sera ka su ninnu n'u bolofɛnw bɛɛ lajɛlen lasago ka na n'u ye ka na se ka na u di manantali bada la kunun u kunbɛnna yen nɔ manantali dugutigi ani Bamafile maire ani Jokeli maire ani kɛnɛya tigilamaw fo ka taa se an ka gendarmerie tigilamaw ma an yɛrɛ kun b'o kɛnɛ kan wa su ninnu kunbɛnna o kunbɛn cogo de la ala ni doso ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri balo dɔnniya k'a fɔ baara nin kɛra yɔrɔ min na ka walasa ka ba tigɛ ka na n'a ye manantali a bɛ lɛri kelen ɲɔgɔnna bɔ maa dɔw ka fɔ la k'i bɛ se ka min kɛ ji kan i bɛ ka boli ji yɛrɛ sanfɛ i tɛ jɔ o ye lɛri kelen ɲɔgɔnna wala miniti 45 ɲɔgɔnna k'a bɛ taa o la parce que ji kɔnɔ ka bon kosɛbɛ o tuma baara in kɛra o kɔfɛ de o tuma u nana jikan sira fɛ o ni su ninnu kɔni na sagona an bɛ don min na i b'a fɔ bi nka an tɛ se k'an sɔnni gɛn kan k'a fɔ ko binkanni kɔni kɛra nin maakulu façon de fɛ fɔlɔ waati min na an bɛ kunnafoni dilan nka ni ala sɔnna an bɛna an sen cɛsiri kunnafoni tɔ minnu mana bɔ a la an sɔrɔ k'o lase an lamɛnbaaw n'an filɛbaaw la an bɛ aw fo aw ka lajɛli aw to sɔgɔlɛ jaani na kuma bɛɛ ani waati bɛɛ an bɛna kunnafoniw di aw ma a diko ɲuman na aw ni ce aw ka kumadenw la Fili Jalo ka bɔ Bafulabekaw olu fɛ yen o Bafulabe kelen fana na sa maa 2 kɔni olu fatura ka sababuya kɛ sanmɛgɛru ye maa 2 in dutigi dɔ a n'a denmuso olu de kɔni tun bɛ buguda dɔ la sa buguda in kɔni o ye Mandiyaba ye Mandiyabakaw fɛ Bafulabe ale yɛrɛ ye marabolo kɔnɔna na Kayi région na dugudenw olu ka fɔli la sa a yira k'a fɔ ko telefɔni kɔni de tun bɛ u bolo waleya in kɔni sababuya bɔra telefɔni de la min ye fure ninnu kɔni u nana n'olu ye sa yaasa u ka janaja bɛ se ka kɛ cogo min na gendarmelakaw olu ye sɛgɛsɛgɛli daminɛ a yɔrɔ la yaasa a ko in a bɛ se ka dɔn cogo min na fɛn min kɛra u sata ye an sɔngokaw ye dugawu don belebeleba kɛ ani seli belebele ni kuranɛjigi belebele dɔ kɛ k'a daminɛ alamisa su la k'a dugu jɛ juma tɛmɛnen na sa ani sibiri sɔgɔmada la fana maa caman de nana an sɔngo kɔnɔna na yaasa ka ye nin dugawu don ni nin bato in kɛnɛ kan u y'a yira sa k'a fɔ k'a kɛ kun ye bɛn ni kelenya cɛfɔ ni kanbɛn min ye ɲɔgɔn faamuya dusuma suma k'o kɛ ka ɲɛsin ɲɔgɔn ma min ye bato in fana kɛnɛ kan sa dugawu kɔni caman kɛra basigi ni lafiya bɛ se ka na an ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na cogo min na sifin denmisɛnnin minnu bɛ yen n'olu bɛ association Ibadu Rahman na olu de kɔni nin sigi sen kan yaasa basigi ni lafiya u bɛ se ka don an sɔngo ani ni Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen na cogo min na an y'a fɔ a ɲɛna k'a fɔ ko min ye mɛn kalo tile 11 ale ye an ka cɛkɔrɔba n'o ye Mamadu Konate ale ka suma yɛlɛmali ye ɲinan ta hukumu kɔnɔna na sa u ye jolidi kɛ jolidi min n'an bɛ taa o kɛnɛ kan sisan k'o yira aw la. mɛ kalo tile 11 san 1956 mali jiri sunba dɔ binna cɛba mun kɛra an ka jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya tali wulikajɔbagaba dɔ ye lakɔlikaramɔgɔ politigimɔgɔ farafina politiki tɔn belebeleba fɔlɔ o maa don wasaden don mun kɛra farafina tɔgɔla wasaden ye faransi wasabulon kɔnɔ wa ale de fɔlɔ fana kɛra farafinden ye farafina gun kan ka kɛ wasabulon ɲɛma dankan ye faransi Mamadu Konate Mali tariku cɛba in a ka somayɛlɛmali san 69 kadira de kɔnɔ a denw a kanubagaw a ka sigida denw ni malidenw ye tasi bila kɛnɛ sigi a ye n'a kɛra jolidi ye baw bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ joli kɔrɔ ka bon fasoden ɲumanya taamasiyɛnw na wa jolidi bɛ kɛ sababu ye ka nin caman na kisi jama bɔra donc a y'a yira k'a fɔ an ka miiriya la an ma fili donc an bɛna continuer ka ni ɲɔgɔn organiser walasa an balimaw caman bɛ se ka kisi o a kɛra denyɛrɛnin ye o a kɛra civil ye o a kɛra soldasi ye o bɛɛ de jogo mɔgɔ caman besoin bɛ jeli la u bɛ fatu ka d'a kan jeli tɛ sɔrɔ donc o de y'a to an y'an sinsin jelita in kan bi donc an bɛ a laɲini k'a fɔ
sani san wɛrɛ cɛ an ka se ka nin événement wɛrɛ kɛ walasa a nafa kosɔn pour que an bɛ se ka an jamanadenw an ka se ka ɲɔgɔn dɛmɛ parce que n'i ye jeli di walasa ka dɔw kisi saya ma u bɛ kelenya yira an ka duwawu ye kelenya ka sabati an ka jamana kɔnɔ o de y'a to fana an b'a fɛ denmisɛnnin fɛn fɛn bɛ n'a bila u hakili la Mamadu Konate kɛra a ye tɔgɔ sɔrɔ a m'a sɔrɔ gansan a y'a sɔrɔ ni kɛwalew de ye kɛwalew a caman bɛ yen an b'a fɛ bɛɛ k'i hakili to a la o y'anw ka association laɲini ye. Ne nana ka na n jeli di jeli bila a bɛ se ka kɛ sababu ye ka ni caman kisi an yɛrɛ ka an ye bɔlɔbɔlaw de an ka tubabu président de don an nana k'a fɛnɛ soutenir a ka nin initiative in na wala o de y'an na nafaba de b'a la parce que hali k'a da a bɛ se ka mɔgɔ caman ni kisi a heure kelen ni jeli dili a bɛ se ka mɔgɔ caman ni kisi nafa b'a la. Bɛɛ bɛ Mamadu Konate dɔn Mali la Mamadu ye min ye bɛɛ b'a dɔn ni o bɔnnaw ko k'u bɛ fɛn dɔ labɛn n'o ye joli di ye et que anw ka baara ye Centre national de transfusion ka baara ye ka joli ta k'a sɛgɛsɛgɛ k'a lamara k'a di banabaatɔw ma donc anw bɛ ye o kɛnɛ bɛɛ kan donc o de y'a to an bɛ yan bi sɔgɔmada in na Bolibana yan Konate ka Bamakɔkura Konate ka denbaya la pour que ka jolita in labɛn. Nin tasibila kɛnɛ in kɔnɔ ɲɛfɔli kɛra sifinnakaw ni jamakulu ye Mamadu Konate ka baarabaw kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la politikiko sira fɛ a ye wulikajɔ mun kɛ bɛn keleya faso kanu k'o don fasodenw sɔn dɛmɛ la ni o mun ye politiki yɛrɛ sigikunba ye ɲɛfɔli kɛra diɲɛma ye maaw ka se k'o faamu professeur Dulaye Konate fɛ. N'i ye jamana ta i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔw dɔw bɛ yen olu bɛ kɛ comme sɛrɛw de an b'a fɔ olu de ma icône o mɔgɔw olu kan ka dɔn denmisɛnninw fɛ u kan ka dɔn bɛɛ fɛ parce que n'i y'a mɛn diɲɛ ko mɔgɔ dɔ de b'a représenter an b'a fɔ o de ma emblème Mamadu Konate ne bolo o mɔgɔ a b'o mɔgɔw la mɔgɔ min n'a tɔgɔ fɔra n'i ko Mamadu Konate denmisɛnninw o de y'a to hymne tun dilanna tɔgɔ la pionniers bɛɛ tun b'o chanter an fa Mamadu Konate an bɛ sa Mali nɔfɛ hali n'an k'an ka joli de di an bɛ sa jamana n'o mɔgɔw tɛ an b'a fɔ o de ma modèle a ma nɔgɔn je pense que histoire ka baara fana y'o de ye ka mɔgɔw yira denmisɛnninw na u bɛ se ka mun nɔ minɛ mun bɛ se ka k'u bolo mɔgɔ ye u kan ka mɔgɔ min ladege denmisɛnninw ye ale n'a ɲɔgɔnnaw dɔn a ka ca Ala fɛ u b'a dɔn k'a fɔ jamana in tun jamana gansan tɛ voilà je pense que o de y'a développé a jɔyɔrɔba ye et puis ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan parce que Mamadu Konate tun ye mɔgɔ min ale tun bɛ mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan c'est vrai RDA mɔgɔ tun don mais a tun m'a dan dɔrɔn k'a fɔ a bɛ baara k'a ka parti dɔn bɛɛ b'o dɔn voilà wa hali ni a tɛmɛ ka kɛ bɛɛ wa ni gɛlɛya nana wa hali Bamakɔkura yan je crois que maakɔrɔba minnu bɛ yan n'u tulo bɛ n na hali Bamakɔkura yan ni kɛlɛw tun wulila yan a tun bɛ b'a ka so yan politikimɔgɔ yɛrɛ jɔyɔrɔ tun y'o de ye makoɲɛna i bɛ mɔgɔw mako dilan ça c'est extrêmement important n'o politique ye jumɛn ye fɛɛrɛ ka mɔgɔw mako dilan ka se ka kɛ mɔgɔw jigi ye mais a ka kɛ tiɲɛ kan ka kɛ mɔgɔw jigi ye o kɔrɔ tɛ ko i ka sɔn non ka namara kɛ ka mɔgɔw kɔnti aw tɛ laban o mais ka kɛ mɔgɔw jigi ye ka kɛ ladiri ye mɔgɔ ka se ka kɔnti i kan je pense que mɔgɔw b'o de nɔfɛ o voilà. An b'a yirala k'a fɔ Mamadu Konate ka fatuli tasibila kɛnɛ in kɛra yɔrɔ ye n'a ka sigida Bamakɔkura dugutigilakaw sifinnakaw ani a dɔnbaga caman ye ɲɔgɔn sɔrɔ ye ka taa duwawudenw ni seraliw kɛ ka ɲɛsin cɛba in ka baaraw ma. Nin kɔni ye koba de ye association Mamadu Konate Ala y'a kɛ Bamakɔkura a kɛra an ka symbole ye n'a fɔra ko an ka fɛn dɔw fɔ Bamakɔkura Konate ka yɔrɔ bɛ fɔ a la Mamadu Konate ka so bɛ fɔ a la Bamakɔkura fɛn kɔrɔw la a tɔgɔ bɛ fɔ Bamakɔkura bɛɛ Darabela Bolibana bɛɛ bɛ yan o ye mun ye c'est pour impliquer la jeunesse a fɔra kuma na sisan
bi anw ye sini ye denmisɛnninw ye donc u ka fara a kan ka fɛn ɲɛnamaya a ka kɛ badabada ye a bɛna bɛ nafa parce que mun na Mali Konate ye min kɛ Mali indépendance ko la a ma don maa si la africain si mais malheureusement indépendance a yɛrɛ t'a la Ala y'a wele donc n'i y'a ye bi an bɛ yan c'est vrai a ka kɛwale ka dɔ fɔ o la fo ka dɔ fɔ o la. Et on remercie tonton Moussa aussi parce qu'il a accompagné l'activité dans la année également pour la salubrité qui est ça, la rentrée scolaire, la reste sur la procédure en accompagne. On lui remercie pour ça. Mamadou Konate, ale bɛ cɛbaw la minnu ka baaraw bɛ to kudayi diɲɛmaa bolo wa a bɛ kɛ sira jɛlen ye misaliya ɲuman tali Mali sifinnakaw bolo bɛn keleya ani ɲɔgɔnminɛ kan. An bɛ dugawu kɛ ni cɛba in ye Ala ka dali badabada nɔgɔya ye. Ayiwa nin baara ninnu kɛra sibiridon sɔgɔma o kɛra tɔn min sigilen don Mamadu Konate ale yɛrɛ tɔgɔ la kunun ko sa o tun ye sarakabɔ ye ani kuranɛ kalan fana kɛra Bamakɔkura kɛra Konate yɛrɛ ka du kɔnɔna na somɔgɔw limanaw balimaw terisiraw ni sigiɲɔgɔnw olu bɛɛ lajɛlen nana baara ale kɔni daminɛna ni min ye o ye foli ni bonyamasegin ye o kɔfɛ sa karamɔgɔw olu ye kuranɛ kalan daminɛ ɛri kelen k'a daminɛ lagansara jiginnen ka taa se nɛgɛ kanɲɛ 17 tɛmɛnen ni miniti 15 ye u y'o bɛɛ lajɛlen kɛ kuranɛ kalan na kuranɛ kalan bannen sa u ka sɔrɔ ka gafe wɛrɛw bɛ yen k'olu fana kalan ka fara kan min ye dugawu ye ka sɔrɔ ka o kɛ ka fatiya ale ta maa minnu nana sa bɛɛ lajɛlen kɔni ye tasibila kɛ cɛkɔrɔba ye bonyamasegin fana o fana kɛra denbaya mɔgɔw ye k'a ɲini u fɛ halisa u k'u cɛsiri nin na min ye Mamadu Konate a jɔyɔrɔ a ka baara a ye min kɛ ekɔli karamɔgɔya la a ye min kɛ sigiɲɔgɔnw ye a ye min kɛ k'a to politiki baara la fo ka taa se a yɛrɛ ka soma yɛlɛmali ma n'o kɛra mɛ kalo tile 11 san 1956 san ka na se bi ma min ye denw ye u y'a yira sa k'a fɔ kɔni ko tiɲɛna maaw ye u ka adamadenya diya u la sigiɲɔgɔnya u y'o diya u la teriɲɔgɔnya u y'o diya u la sinjiya fana diya donna u la Dulayi Konate ale y'a yira sa k'a fɔ ko Mamadu Konate kɔni kun kumakan ye min ye kosɛbɛ fala ye o ye ko bɛɛ bi sa nka jamana de ti sa an k'an jija an k'a to ka baara sigi sen kan min b'a to jamana bɛ se ka kɛ Musa ko k'olu bɛ nin kɛnɛ in sigi yaasa maaw k'a dɔn k'a fɔ cɛkɔrɔba in tun ye min ye a jɔyɔrɔ tun ye min ye a ye baara mun kɛ mɔgɔw kana ɲinɛ a kɔ sabula silamɛ tun don maanifinya o tun bɛ a la adamadenya tun bɛ a la a yɛrɛ ka se n'a ka fɛnw bɛɛ lajɛlen tun ye mɔgɔ tɔw de ta ye o de la sa u kɔni bɛ nin baara in kɛ san o san yaasa mɔgɔw kana ɲinɛ a kɔ ɲinanta kɔni banna tan an bɛ dugawu don ka sa min ye fure ye Ala k'a dayɔrɔ sumaya a y'an kɔ kitimi Ala k'o nɔgɔya an n'a bɛ taa jɛmi Ala k'o nɔgɔya Ala ka an yɛrɛ ɲɛ k'an ta kɔnɔ silamɛ bɛɛ lajɛlen sa Ala k'o bɛɛ lajɛlen dayɔrɔ sumaya minnu kɔni bɛ lahara nin waati in na an b'a fɔ sa n ko nin kɔni ye Konate ka baaraw olu kuncɛlen ɲinanta hukumu kɔnɔna na Jɛnɛbu Madame Kane Jɛnɛbu Konate k'a fana fo grand sœur ale fana n'a ka maaw olu ye wuli ka jɔba kɛ fala ye I ye tasa belebeleba min ye dɛ Jɛnɛbu de y'a di ka na an b'a fana fo kosɛbɛ sabula ni nin baara ninnu wulila du bɛɛ de bɛ baara kɛ muso fara cɛ fara denmisɛnnin kan bɛɛ lajɛlen de b'i ka baara bila ka na yaasa ka se ka nin don in ale ɲɛnɛmaya mɛ kalo tile 11 fala ye Président Alpha ale fana taara ka kɛ jamanakuntigi ye tako filanan mɛ min ye fanga ngwaradabaw ye olu kɔni kun banna o kɛra san 1997 san o de la sa min ye Mohamed Lamine Traoré Maître Muntaka Tall Choguel Kokala Maïga ka taa se Abdulwahab Berté ma Alimami Sila ale ni Mohamed Lamine Traoré olu kɔni kun banna ka ban fewu k'u tɛ taa kalata tako fɔlɔ la u y'u sen bɔ a la Alpha ale ni Maribaturu Jaabi de taara sa Alpha kɔni taara sa ka kɛ jamanakuntigi ye fanga ngwaradabaw ka tɔn o sigira o de kulu hukumu kɔnɔna na n'an bɔra yen an bɛ taa Maison de la Presse ale kɔnɔ Maison de la Presse olu fana ye jɛrɛ belebeleba kɛ fala ye sibiridon nin kalo in tile 10 jɛrɛ in ye tali kɛ mun na sa fara ɲɔgɔn kan jɛkulu fɛn fɛn bɛ kunnafonidilaw ka gun an ka jamana kɔnɔ a bɛɛ lajɛlen ka sɔn ka fara ɲɔgɔn kan sa an ka musaka dɔ bila sen kan min bɛ kɛ ɲɔgɔn dɛmɛ musaka ye nanzarakan na u k'a ma ko fond presse fonso presse Fonso presse ale hukumu kɔnɔna na sa denfaya tun bɛ maa min bolo o ye Isa Arsina Sise ye
ale yɛrɛ jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ tɔnjɛkulu kɔnɔna na kunnafonidilaw ka tɔnjɛkulu minnu b'an ka jamana kɔnɔ yan Mama Falo ale ni kunnafonidila tɔnjɛkulubaw bɛɛ lajɛlen tun b'a kɛnɛ kan waleya in a sigikun ye sen kan min ye sa o ye k'a to sa an yɛrɛ ka se k'an bolo don an yɛrɛ kɔrɔ min ye an ye maa tɔw dɛmɛ cogo min an sera ka kobaw kɛ cogo min an k'an jija sa Basiriki Ture Darave ale de kɔni bilara nin jɛkulu in kunna sa ni musaka ko in ale bɛ se k'a ɲɛnabɔ cogo min na Fala ye ko min ye kunnafonidilaw ka bi u ka sini u yɛrɛ bɛ se cogo min na ka balo hɔrɔnya ni danbe kɔnɔna na ka baara ɲumanw sigi sen kan wari in a bilakun ye sen kan o ye maa sa ne b'a fɛ ka don a la i bɛ sefa wari 200 i b'o sara o la i bɛ don min fɔ Sopresi ale hukumu kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen bɛ don i kelen i tɔgɔ la jɛkuluw fana bɛ se k'u ta kɛ ka don nka maa kelen kɔni i bɛ 200 de sara yaasa fɛn minnu bɛ yen n'olu danganiyalen don maaw ye n'i b'a kɔnɔna na i ka se ka olu sɔrɔ Isa Arsina Sise ale min kun ye ko in denfa ye a ye foli ta ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma min ye an ka jamana kɔrɔnfɛya jamana duguw faralen ɲɔgɔn kan ani Moti ni Segu marataw olu bɛɛ lajɛlen ka tɔn min bɛ yen bi o ɲɛmaya de bɛ ale bolo a ko sa ko a ka yeli kɛnɛ in kan ko m'an ka bali maa la sabula ale nakun ye bɛɛ lajɛlen bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo min fara ɲɔgɔn kan de ka d'ale ye cɛsiri cɛfɔ ni kanbɛn u ka se ka sigi sen kan o baara kɛcogo ɲuman o ye kunnafonidilaw ye n'olu yɛrɛ sɔnna a ma fana k'a fɔ k'u b'u bolo di ɲɔgɔn ma ka se ka baara sigi sen kan a ti ɲɛ fiyewu fo ale fana ka na u dɛmɛ Aki ale tɔgɔ la sa Aramata Ja tun bɛ yen Aramata Ja ko k'a nisɔndiyara kosɛbɛ sabula ale ye arajo baara kɛ arajo tigi don gintan bɛ Mali yɔrɔ yɔrɔ o bɛ ale ta ye ale b'a dɔn degun bɛ kunnafonidilaw kan koyi ale yɛrɛ y'a baara kɛ sɛbɛnni na ka n'a kɛ arajo baara la bi a bɛ Aki kɔnɔna na Aki de y'a bila ka taa wa a b'a dɔn fana k'a fɔ ko in ko a ma nɔgɔn Fala ye jɛkulu min sigira sa n'o kan ka musaka ko in bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ n'o ye Fonds Sopresi ye maa 13 o de b'a kɔnɔ a bɛɛ lajɛlen ye kunnafonidila ye a bɛɛ lajɛlen fana ye maaw ye maa minnu kelen don ka baaraw kɛ nin ko ninnu hukumu kɔnɔna na o y'a yira sa k'a fɔ kɔni ko min ye maa mafalenw ye olu fana bɛna ta ka bila u kɛrɛfɛ yaasa min ye presse ye a ka nin musaka in a baara bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min na n'an bɔra ye an ka jamana kabilatigiba minnu bɛ an ka jamana kɔrɔnfɛ an fan fɛ n'o ye Isanga Nanu ye ani Idnanu Imgadu Idaksaku ale ni Esuku ni Kelansarkaw u bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan sa ka jɛrɛ belebeleba kɛ nin kalo in tile 10 Bamakɔ yan Fala ye min ye Imarajan Danu ye ka taa se Idnanu ma ani Imgadu ni Idasaku ka taa se Esuku ni Kelansaru ma u bɛɛ lajɛlen ka ɲɛmaaw tun bɛ nin kɛnɛ kan u y'a yira sa k'a fɔ ko avril kalo tɛmɛnen tile 27 u tun ye jɛrɛ min kɛ ne Idnanu ni Imgadu ni Idasaku kun y'o sigi sen kan yaasa dɔ ka se ka fara o jama ka sa bɛn ni kelenya ni cɛfɔ ni kanbɛn hukumu kɔnɔna na u ye nin jɛrɛ kɛnɛ kura in sigi lakana bɛ se ka na cogo min maa minnu bɛ yen n'olu sigiyɔrɔw bila olu bɛ se ka segin ka na jamana kɔnɔna na cogo min yiriwali yɛrɛ bɛ se ka kɛ cogo min na dugu kɔnɔna na olu y'u ka wulikajɔ ye u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye nin kabila 6 ye olu kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko bɛn ni kelenya o y'olu taalan ye maliden bɛɛ lajɛlen ka balo ɲɔgɔn kan ka baaraw kɛ ɲɔgɔn kan ka u bolo di ɲɔgɔn ma ka cɛsiri ni fɛnw kɛ u ka kuma kɔnɔna sa n'u y'o sɛbɛn bɔ u y'u ka dɛmɛ na ka ɲɛsin farancɛla fanga ɲɛmaa ma n'o ye Général d'armée Asimi ye gouvernement an'u bɛ baara min na bi bɛn ni kelenya bɛ se ka na cogo min na ni Jugawale ni Bamajan wale kɛlɛli min bɛ ka kɛ an ka jamana kɔnɔ ka kunnafoni k'o fana sanuman di jamanadenw ma yaasa farafaraliw bɛ se ka ban cogo min k'u ka wulikajɔ kɛ kun y'o ye u ye welemada bɛɛ lajɛlen ma sa maa maa bɛ yen bi ko marifa b'i bolo maa maa bɛ yen bi ko e bɛ fɛ ka muruti walima i bɛ muruti bolo kan i k'o bila i ka jɛ ka na yaasa an k'an bolo di ɲɔgɔn ma jamanaba in an ka se k'a dilan cogo min na ni kabila 6 u y'a yira fana k'a fɔ Fala ye olu kɔni ka cɛsiri de bɛna kɛ jagoya la wolomasiri taw ye kalikan min fɔ n'o ye opération dugukolo ko ye k'a fɔ ko mɔgɔw ka segin ka taa u ka sigiyɔrɔw la k'olu bɛna kɛ u bɛ se ka nɔgɔya cogo min na basigi ni lafiya bɛ se ka na cogo min na maa maa bɛ yen ko y'a sigiyɔrɔ bila u ka se ka segin ka na ka se ka yiriwali baaraw boloda u ye u ka sigidaw kɔnɔna na waleya in kun cɛra ni u ka déclaration min ni bɛɛ lajɛlen jɛra n'a ye k'i bolonɔ d'a la k'a fa siri k'a yira k'a fɔ ko bita kɔ bita ɲɛ u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri ni kabila 6 u bɛna o kɛ sa yaasa basigi ni lafiya bɛ se ka na cogo min na jamana ale yɛrɛ kɔrɔnfɛ an fan fɛ seko ni dɔnko an bɛ taa ale gun kan sisan ale kibaruyaw an bɛ sɔrɔ ka don olu kɔnɔna na.
Beka wuli k'i jɔ. Ko ani dongo ale kɛnɛ ka sɔgɔmada in na an bɛ baabu daminɛ ni juma tɛmɛnen ye minisiri min bɛ seko ni dɔnko kunna n'o o ye Mamu Dafe ye Turkikaw ka lasigiden b'an ka jamana kɔnɔ ale y'o bisimila FSLN u ka kumaw ye tali kɛ min ka sa o ye jamana fila ninnu bɛ se k'u bolo di ɲɔgɔn ma cogo min na Turki lasigiden kɔni hakililajigi kɛ k'a yira sa k'a fɔ fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ olu bolo farafinna tɔgɔla so min bɛ olu ka faaba kɔnɔ n'o ye Ankara ye o fana kan ka fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw sigi sen kan yaasa jamana bɛɛ lajɛlen ka se k'i jeniyɔrɔ f'i ye cogo min na i ka seko ni dɔnko lakodɔnni na o soba in kɔnɔna na min ye u ka jamanakuntigi furumuso ye ale yɛrɛ bɛ k'o ko in hukumu kɔnɔna na yaasa sa ɲinan ta ka sigi sen kan ka ɲɛ fala ye ko Mali welelen don kɛnɛ kan ye han farafinna tɔgɔla soba o baara min kan ka kɛ Turkikaw fɛ yen Erdogan ale furumuso n'o ye Emini ye ko o de bɛna n'o kɛnɛ sigi wele min bilalen filɛ nin sa min ye Mamu Dafe a ko n'Ala sɔnna a ma ci na sa seyɔrɔ la kuma tɛ ɲinan sa in o sigilen don seko ni dɔnko hukumu kɔnɔna na ka kɛ ni jamanakuntigi ale ka weleweledaw ye ko min ye Mali seko n'a dɔnko tigilamaw u na ye o kɛnɛ ka ye Kayikaw fɛ yen kalanyɔrɔ min bɛ yen n'o ye ekɔli karamɔgɔ ka kalanyɔrɔ ye n'a bɛ fɔ o ma ko IFM ka ye fala ye olu fana ye seko ni dɔnko o baara dɔ sigi sen kan ni ye Cɛman Kulubali ye sa ale kɔni ye u ka dɔgɔkun min sigila sen kan n'o bɛ seko ni dɔnko kan n'o daminɛna nin kalo in tile 9 ale y'o kurunbɔ karili kɛ waleya in bɛ tali kɛ mun na sa ekɔliden minnu bɛ yen bi n'olu bɛ ekɔli mɛtiriya kalan na u ka se ka u fari foni min ye an ka tabiyaw ye n'an ka taabolo ye k'olu k'u taabolo ye don in kɔnɔna na sa fana dɔn caciribɔ ka taa se tɛgɛrɛ ni ninnu ni ziiriw ma olu bɛɛ lajɛlen kɛra wa min ye laadalafiniw ye u y'olu fana don k'a yira maaw la sa k'a fɔ ko min ye ekɔlidenw ni ekɔli karamɔgɔw ye bɛɛ lajɛlen kan ka i sinsin i ka seko ani ka dɔnko kan sibiri tɛmɛnen Kelakaw fɛ yen a bɛ fɔ masa ko Tour du Monde ale baaraw kɛra Kangabakaw fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye Kela ye ale yɛrɛ bɛ Kangaba kɛrɛfɛla la Cɔyi Kangaba cercle kɔnɔna na sa u ka dugu maakɔrɔw Mama Falew gɛrɛn tako 13nan n'o ye Grand Tour du Monde n'a bɛ sigi Burama Sumano fɛ Mamu Dafe ale yera ko kɛnɛ kan minisiri ale ni jama caman de bɔra ka taa min ye seko ni dɔnko tigilamaw ye ngaraw ni sekotigiw olu bɛɛ la tun bɛ yen Kela ale ni Kangaba bɛɛ lajɛlen jelikuntigi sa n'o ye Jetene Madi Jabate ale yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan a n'a ka jeliw ni tɔntigiw ni u ka marabolo maabaw bɛɛ lajɛlen u y'a yira sa k'a fɔ ko nin kɔni diyar'u ye kosɛbɛ Mamu Dafe yɛrɛ k'a sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ ka se maninkala kɔnɔna na o ye bonyaba ye foliw ni taniw kɛlen kɔfɛ kunbɛli kɔfɛ u ka sɔrɔ ka taa min ye ɲɛnajɛ in ye sa ale dayɛlɛli kɛnɛ kan o la sa polisigimaa minnu bɛ yen diinɛtigiw ale ni kafo ɲɛmaw olu bɛɛ lajɛlen fana tun b'a kɛnɛ kan kuma kɔnɔna na sa min ye Grand Tour du Monde yɛrɛ ɲɛmaa ye n'o ye Burama Sumano ye a ye jɛrɛ in sigi kun fɔ a jɔyɔrɔ ye mun ye maninkala kɔnɔna na tinw bɛ se ka don ɲɔgɔn na cogo min seko ni dɔnko a n'an ka tarikuw bɛ se ka ta ka baara kɛ cogo min yaasa maa si kana ɲinɛ i jujɔn kɔ yaasa i labanko bɛ se ka ɲɛ cogo min na seko ni dɔnko ani yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen minnu bɛ maninkala kɔnɔna na a y'i da don o la a y'a yira sa ɲamakalaya yɛrɛ fana ye min ye ɲamakala jɔyɔrɔ ye min ye kalanso min don n'o o kalanso in yɛrɛ tun bɛ kabini bi tɛ yanni tubabuw ka na a y'o bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛ Burama Sumano kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Grand Tour du Monde in ye a bɛ taa ni maaw ye an ka jamana yɛrɛ de sun na koyi yaasa u ka se ka kalan ka se ka kodɔn Mamu Dafe ko nin ko in kɔni ye ko ɲɛnama ye ko min don a bɛ tali kɛ an ka tabiyaw la an ka taabolo la wa min ye furancɛla fanga ye ale yɛrɛ mago bɛ nin ko ninnu na koyi sabula ale ko k'an ka segin an ka kɔrɔlenw ma min ye an ka tabiyaw ye an k'olu bɛɛ lajɛlen matarafa kuma tɛ ɲinan san min sigilen don jamanakuntigi fɛ n'o ye seko ni dɔnko san ye a ko waleya min filɛ nin ye k'a b'a to an bɛ kala ɲɔgɔn na i n'a fɔ ko Burama Sumano y'a fɔ cogo min k'o de la ko maninkala kɔni ye kow daminɛ ye ko ni Ala sɔnna a ma fɛɛrɛ ni dabali n'a sigi sa kalan mun mana na kɛ yan o commencé ka se ka taa kɛ denmisɛnninw ye baara in tako 13nan na sa dugu 3 kɔni olu taara Kela Kirina ni Kaba yaasa ka se ka baara kɛ Grand Tour du Monde ale kɔni sigikun ye sa ɲamakalaya yɛrɛ a sun
ka taa o kɔrɔla la ka se ka baara kɛ min ye ɲinanta in ye sa dɛmɛbagaw caman yira la i n'a fɔ Fatumata Batuli Ɲang ale fana n'a ka maaw fana tun bɛ ko in kɛnɛ kan ye ka se ka ko tɔ bɛɛ lajɛlen ɲaga min ye maaw bolo maa minnu sera ka se a ko kɛnɛ kan baaraw kɛcogo ɲuman na. An bɛ taa États-Unis kaw fɛ yen Sulemani Sise denmuso n'o ye Fatu Sise n'an b'a wele ko Batu ale kɔni kun wele no jɛrɛ kɛnɛ kan n'o ye sinimabɔ tako 32nan ye a fɔ ma sa ko Festival de film africain L'Acheteur n'o bɛ New York a ka film bɛ sa n'o o ye furu ye furu in o kɔni yirala bɛɛ lajɛlen na ye Batu yɛrɛ ye min sɔrɔ ka fɔ a ka furu kan an ka jɛ ka o lamɛn. Furu in a bɛ denmisɛnninw de kan célibataires jagoya furu somɔgɔw bɛ pression min kɛ denmisɛnninw kan u ka don jagoya furu la ubiyɛn ni min ye kɔnɔ ta n'a ka kamalennin ye ni kamalen tɛ se ka furu kɛ yɔrɔnin kelen maloya bɛ se ka bɔ olu la cogo min na donc u bɛ denmisɛnninw ta k'u don jagoya furu la a b'o de kan o bɛ se ka kɛlɛ cogo min na o de an garisɛgɛ bɛna k'a la Mali la ou bien a bɔra ka ban Mali la ne de y'a jɛ e de y'a jɛ n'o tɛ a bɔra septembre tɛmɛnen salon san kelen ok an bɛ segin a kan parce que i bɛ continuer la ka taa kan an b'a dɔn k'a fɔ alhamdulilayi kan fana ye honneur ba k'i ye ka honneur k'an fa ye ala ka badabada dali nɔgɔya ye an b'a dɔn kɔni an fa kɔni ɲɛ tugula mais a ma taa ɲɛ dɛ parce que aw bɛ kɔ yan halisa bonyaw ma dɛsɛ création ma dɛsɛ donc Mali la an bɛ segin k'a bɔ tuguni yan ok 31 juillet kɔni ye musow ka fête ye la fête des femmes panafricaines donc an bɛna lajɛ n'an sera ka projection dɔw sɔrɔ welewelekan b'i bolo k'a lase somɔgɔw ma ou bien mɔgɔw tɔw ma. Malien de la diaspora n'u sera ka bɔ bi ka na film in lajɛ o bɛ diya n ye fo k'a dama tɛmɛ n'Ala sɔnna ma a tɔ bɛ kɔfɛ. ok. Ayiwa min ye n'an bɔra furu la an b'an ka baabu kuncɛ ni min ye fala ye o ye journée culturelle de Jankola ye Birikokaw fɛ yen min ye Keba Jalo ale b'o kɛnɛ kan ye kununko tulon olu daminɛna baaraw kɛra cogo min na an ka jɛ k'a lajɛ Keba ale sera ka min sɔrɔ ka ca an ma.
fala ye kiba ka dugu mɔgɔw bɛ se dɔn na n'ala sɔnna ma ni kiba segira ka na an na nin ja tɔ bɛɛ lajɛlen sɔrɔ nin bɛ dan sigi sɔgɔmada in na kibaruyaw la kibaruya mun dira ma fala ye keta ani ne yɛrɛ fɛ n'ala sɔnna ma an na ɲɔgɔn sɔrɔ nɛgɛ kanɲɛ 18 kibaruya wɛrɛ minnu bɛ ka sɔrɔ ka olu d'aw ma an bɛ bɛɛ lajɛlen fo jaba k'an b'a fo k'a siribe monsieur le maire Siriman Bacili k'ale fana fo min ye sori kɛmɛso ye an tɛ ɲinɛ ale kɔ ani Bayiba mairie du district kɔnɔna na Gasama k'a fana fo domaine kɔnɔna na min ye impôt maaw ye sa k'an b'u fana fo Arsina n'a ka cɛdenw k'an b'olu fana fo k'u waleɲuman dɔn Basiriki Ture ko baara b'a bolo sa dɛ an ka 200 maratɔ ala k'a ta fanga an ka fana delila ka nin baara kɛ ka tɛmɛ o a bɛ wari mara baara a bɛ se k'o kɛ parce que a ye tɔnkuntigiya kɛ ka tɛmɛ a b'a dɔn a bɛ kɛ cogo min na an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn a k'an bɛn nɛgɛ kanɲɛ 18 ni ala sɔnna a ma an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 0 11 20 walima 80 0 11 22 walima 98 17 36 75 ngo 98 17 36 45